Segine, kod basi tɛ yen. Basi foyi t'an na. A kɛra tile fila yɛrɛ. O kɛra. N terikɛ don bi ka fisa kɔni. Bozo, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wagati laban in na anw t'a la ka foyi faamuya Zayidu ka ko la. Kunun ka fisa ni bi ye nka a ka ko in wula fɛ kunun anw yɛrɛ kɔnɔna fili la an t'a dɔn an b'a kɛ cogo o cogo. Barisa bana in wulen a la kunun a ye farikura wɛrɛ de da anw tɛ min kalama a la ka kɔrɔ. Ka nin miiri diɲɛ kumakan gɛlɛn foyi la dɔgɔyamaw kuma kuntanw fili yɛrɛma kumaw Zayidu ma min fɔ kunun a ka bana in wulen nka ne ma deli k'a ye tan fiyewu. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɔni dalen don. Tiɲɛ yɛrɛ la nin senna bana in a gɛlɛya la nka aw ma taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Bana min filɛ nin ye a la dɔgɔtɔrɔsola bana tɛ o. An ye bana in ɲɛɲini depuis bi tɛ nka karamɔgɔkɛ min y'a furakɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ y'o wele kunun nka m'a sɔrɔ telefɔni na. I komi a ka fura dɔw tun b'an bolo an y'olu de labɛn k'o d'a ma a kɔni ka fisa fɔlɔ. A yɛrɛ bɛ min? A dalen don so kɔnɔ. Mais a ye continuer ka fura ninnu d'a ma komi i yɛrɛ ko ten ko dɔgɔtɔrɔla bana tɛ. A ka fura dɔw bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ n bɛna o ta sisan n b'o d'a ma sɔɔni n bɛ na. A ka kɛ ten. Awɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya di. Amina yarabi. Ne ba papa bɛ sɔn k'i terikɛ to gɛlɛya in kɔnɔ n'a fɔra ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin ne furula ne tɛ ka se ka hali furu jago k'a sababu kɛ ne cɛ ka bana n'i sera k'an dɛmɛ k'i terikɛ bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ a bɛ diya ne ye dɛ. N den baasi tɛ denmansa jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn denko la i kama n bɛ seko kɛ n'Ala sɔnna ma i cɛ bɛ bɔ bana in na a bɛ kɛnɛya ka jɔ a sen fila kan ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan. N'o kɛra o bɛ diya n ye fo k'a fɔ. N bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'a nɔgɔya ka tɔgɔ dɔgɔya k'a segin a yɛrɛ ma kɔni baasi tɛ yen kɔni. Kana na nin bila i kunna a bɛ nɔgɔya y'a mɛn n seko ye fɛn o fɛn ko in na. Asi, nin ye bɔtɔla ye nin. Ne kun sera Pichu ninnu fɛ yen ci la tɔnɔ. Ne ma kangari da i ka yala langolo ninnu na. I dun tɛ sabali. E yɛrɛ ɲɛ b'a la i fa bɛ état mun na. I bɛ taa yala yala fu la ten i kun fɛ. Awɔ tɔnɔ n jo t'a la. Ni ma sabali an bɛ kɛlɛ dɛ. Ne yɛrɛ kun sera Pichu ninnu fɛ yen. Pichu ko k'ale ka burusu la k'ale sera ka wari dɔɔni mara yen nɔ. Ale y'o di ne ma k'an k'o fara an bolo da la ko ka baba furakɛ. I bɛ Pichu fɔ o la k'a ni cɛ ani baraji ko Ala k'a sara. Amina. Nka ne delila ka kuma fɔ ye ka tɛmɛ bana min bɛ Zayidu la dɔgɔtɔrɔsola bana tɛ nka n'a nalali wari in ye an b'a minɛ k'a bila i komi karamɔgɔkɛ yɛrɛ kan ka na ni o ko kɛra cogo min a tɛ dogo i yɛrɛ la nka o bɛɛ n'a ta n'i ma dɔ bɔ yala la wallahi an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na kana to i fa ka dimi kɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ i tɛ taa kojugu la kɛnɛ ma e yɛrɛ b'a dɔn yala yala ba a bɛ tanga min ta ka bɔ den musomanni kan
i t'i hakili to i fa la i t'i miiri i ba la n'aw ye danbetigiw de awɔ n y'a mɛn tɔnɔ n'i ka yala cayara sɔn bɛ da i la sɔn mun t'i la o ye tiɲɛ ye kɛ pewu kan foyi tɛ yen e ni fama sa dɔɔni mun ni kun ɲɛsin ma a ka di a man di kosɛbɛ dɛ Bashir ye ci fɔ an ye kilasi kɔnɔ k'i cɛ man kɛnɛ baasi t'a la kɔni a ka fisa ala ka lafiya di amina Amina ne ko mun ne ye don ni furu in na mɔgɔ min den fila b'i bɔ surtout i fa terikɛ e nana nɔgɔya da de la wa e nana ne ka furu ko kuma de ne ma ne ka furu ko kuma na ni dekun y'i sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ a ye ne sɔrɔ kana ɲina k'an ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ m'a fɔ wa ko ne fa terikɛ ni ne fa ye ne di o ma a ye ne di a dibaga ma dɛ ne tɛna se k'an bolo sɛba tɛ fɛn jugu kɛ a dɛmɛ i bɛ sɔrɔ ne n'a tigi ayiwa ne ta kun ye ladilikan ye n'a y'i tɔɔrɔ i bɛ yafa ma ne ta fɔ ala ka lafiya a lajɛ wa u bɛ nin dɔrɔn de la ka yala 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 duw kɔnɔ ten n'an figɛ la ka mɔgɔw ka furu dabila e nana nɔgɔya da la o ale ni ne dira cɛkɔrɔba ma olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ani fɛnɛ kabako di i taara i wuli kuma la dɛ wallahi wuli karamɔgɔ baasi t'i la kɔni i ka kɛnɛ alhamdulilah awɔ yan yɛrɛ de aw bɛ karamɔgɔ a kɛra Amala, e ko koli na ye bi da in na. Karamɔgɔ i bɔra yɔrɔ min bɔyɔrɔ ka jan dɛ. Tiɲɛ de don. Nka an ka koliko to waati wɛrɛ la. Ayiwa baasi tɛ n'o de b'i lafiya. Ne ko banabaatɔ yɛrɛ don. A dalen don so kɔnɔ. A ka fisa. A ma fisa dɛ ni ale dara o de b'an bɛɛ lafiya nka n'a wulila sisan an bɛɛ lajɛlen b'an yɛrɛ ɲini kule ni kuma caman bolo. N ye nin faamu. An sɔgɔma kɔri baasi t'i la hɛrɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ nka alihamudulila baasi foyi tɛ n na. Asi i fa furakɛbaga de don. Nin de ye a den ye. Baasi tɛ maa nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ ye. I bɔra fo so ka na bana min furakɛli la a ka kan i k'i ka baara kɛ. Karamɔgɔ ko in bɛ ɲa cogo o cogo an y'a ko bɛɛ lajɛlen d'i ma. Lafiya ye tan ye kelen tɛ Zayidu kan. Wagati laban in yɛrɛ de ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. An kun tɛ fɛn min dɔn a ka banako la o de nana fara kow kan n'o ye kule ani kunkolo yɛlɛma ye. O de y'a to an ye wele bila i ma i ka na dɛmɛ don an ma. O tɛ baasi ye. Sisan aw bɛ yɔrɔ di yan
Mbinga baara damina. Kabi mana an y'o labɛnw bɛɛ sabati Baasi tɛ. walasa baara bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na o yɔrɔ de filɛ nin yen fɛ. O tɛ baasi ye. I b'a fɔ i muso ɲɛna k'a ka jikalan da sigi. Amina. Naamu. Ji dɔ sigi da kan. N y'a mɛn baasi t'a la. San kan fɔ ani kalo kan fɔ yɛrɛ faga jo ani mɔnɛ bɔ jo ko n'i ye boye wuro la a b'a bɔ denkɛ kɛrɛfɛ bacɛba sunsun o kariko man gɛlɛn fo dalajɛ ko bacɛba fara kɔnɔ di b'o ye kɔnɔ tɛ se k'o kan wolomuso min bɛ kɔnɔɲɛ 99 kɛ o den kelen ta suwaga n k'o de ye e ye maa tɛ malo i lɛkaliba de bɛ malo ko n'i ye jinɛ den kelen tɔ fɔ jinɛ bɛɛ lajɛlen tɔ fɔra o tuma na ne b'i wele bɔ i k'i bɔ kan fɔ bɔ. n teri Bala i ni fama i ye n wele n nana i jaabi biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan o tɛ se ka ye Zayidu ka bana in ju bɛ du kɔnɔ yan de a bɛ du kɔnɔ yan de bana in ju bɛ du kɔnɔ yan de bana in ju bɛ du kɔnɔ yan de. Tare ni nin bɛɛ faamu foyi tɛ ciden ma ci la seli kɔ ne kan ka min kɛ n b'o dɔn. Amala n ye n ka jateminɛw kɛ ka n ka lajɛliw kɛ min fɔra n ye i kɔrɔkɛ ka bana n'i ye jɛn di yan n b'a fɔ. Karamɔgɔ ko n'i ye yɔrɔ furan ka ɲaman dogo kala ka jukɔrɔ i ye ɲɛ tana fusa ni nun tana ye. O ye tiɲɛ ye. Ko o ko bɛ n kɔrɔka ko la n'i y'a ye anw y'i wele ka bɔ fo dugu ni dugu ka na yan nɔ an mago bɛ kɛnɛya ani lafiya de la a bɛ ɲa cogo min na anw bɛ de kɔ. Amala n b'a dɔn i kɔrɔkɛ ka di i ye awa fɛnɛ tiɲɛ ka di i ye nka tiɲɛ dɔw bɛ yen a fɔli ka kunna dɛ. Ko ni wara ye kungo sogow ka jo sariya labato kɔngɔ bɛ k'a sata ye. Karamɔgɔ i ye dɔnniba ye anw ne mago b'i la Zayidu bɛ yɔrɔ min na a t'a yɛrɛ bolo o de kama e ka dɔnni anw b'a fɛ i k'o de kɛ ka Zayidu kɛnɛya ni ko o ko bɛ o ko la o jɛya anw ye walasa anw yɛrɛ bɛ lafiya cogo min na. Baasi tɛ i kɔrɔkɛ ka bana ju Amala ne Bala de b'a ka f'i ye i kɔrɔkɛ ka bana ju bɛ du in kɔnɔ yan de. I ko cogo di? N'i sigara i tɛgɛ la de i b'a sumu. Karamɔgɔ
nin ko in bɛ cogo min na i ni ce i ka layɛliw ani ka dɔnniw na nka ne b'a ɲini i fɛ an ka nin ko in data n yɛrɛ bɛ tila ka kuma dukɔnɔmɔgɔw fɛ sigana bɛ ko o ko la n'o nana du kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka balimaya tiɲɛ ka maaw ɲugu don ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ye Amala i tɛ se ka fali di mɔgɔ ma ka tila k'a kunkolo minɛ an na dɛ. Aw ye ne wele n k'aw kɔrɔkɛ ka bana de furakɛ o tuma na n'i ye jɛn di yan n b'i bolokɔni si a tigi la. E ka kɛ yafa delibaga ye i ka yafa ma n ma siga i la wa n dalen don i la nka n'i fana sera k'an faamuya an ka ko in data o tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ n b'o ɲini i fɛ. Baasi tɛ n y'a faamu n bɛ n ka furakɛli kɛ a kɛcogo la nka ko in tiɲɛ ye min ye n'a ma fɔ ne kɔni bɛ taa ne ka furakɛli kɛlen kɔfɛ an ka laɲini tɛ min ye ni n taara a bɛ tila ka n wele dɛ. Ayiwa karamɔgɔ n y'i ka kuma faamuya an kɔni an jigi ye Ala ye an jigi y'i ye fana. Baasi tɛ. Fatumata hakɛ to dɛ. Karamɔgɔ i bɛ se ka t'i sigi. Ayiwa. I ni ce. Fatumata hakɛ to dɛ. E ko ne ya? Awɔ a bɛna ni i denmuso wele ka na n mago b'aw la. Karamɔgɔ ka filɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Zɛyidu ka bana ju bɛ du in de kɔnɔ yan nɔ. Ni koko pɛrɛnna basaw bɛ don. Jɔnni kelen de bɛ se ka jagɛlɛya sɔrɔ ka nin baara juguba in kɛ Zɛyidu la. Ne cɛ nin fana ye mun kuma sugu ye bi tuguni k'i bɛna sigana ta k'i ka mɔgɔw sɛgɛn. Ne tɛ se ka kariya ka ko fosi de kɛ n cɛ la. Ne kɔni tɛ o. Ne yɛrɛ mɔgɔ mali ka kɔɲɔmusoya jabɔ ne bɛ se k'a fɔ ko n bɛ fɛn kɛ n cɛ la. Fa wɛrɛ tɛ ne bolo ni fa kelen ye tɔnɔ ne bɛ se ka kojugu k'o la. O bɛɛ n'a ta mɔgɔ i b'i dogo i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na nka mɔgɔ si t'i dogo Ala la. Nkalon bɛ san 100 kɛ nka tiɲɛ b'a gɛn tile kelen ka kɔ a la. Ko in tɛ bila tan dɛ. Ni maa o maa nɔ yira nin ko in na a bɛ bɔ o tigilamɔgɔ da k'a ma bɛn aw wele kun kunkolo. Ne hakili la ko ni somakɛ in nana furakɛli de kama ja o nana du kɔnɔ ko yugubali de kama. E yɛrɛ kɔni bɛ ne dɔ sa ne Batɔɔma e tɛ sɔn nin ko sugu ma. Ma nin ko in na kɔni sigana bɛ bɛɛ de kan dɛ. Ne yɛrɛ sigana sa yɛrɛ walayi. Ala k'a ko kuncɛ. Mɔgɔ kɔni ye nin kɛ bala kɔni a tigi k'a sigi n'a yɛrɛ ko ya walayi. Karamɔgɔ. An sago. Aba. N bɛ se ka n sigi yan. N ye lajɛ kɛ. An faralen ɲɔgɔn kan
a kɛra i n'a fɔ n'i ye gabakuru fili toruw cɛla bɛɛ lajɛlen de tora ɲɛ wagawaga la siran ani jɔrɔ ani bisigi o de yera bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan ne y'o de fɔ e de ye muru mɛn baso kan na n'i kun ye sira di ne ma sisan b'a sɔrɔ ne ye n bolokɔniden jɔ a tigi la a mɛnna karamɔgɔ kuma in bɛ ka bɔ ne yɛrɛ da wagati min na n kun sirannen don fɛn o fɛn ye a ma taa k'o si da barisa bɛɛ lajɛlen bɔra ni kuma misɛnmisɛnnin dɔ ye k'a yira k'a fɔ k'olu nɔ tɛ baasi tɛ i kɔrɔkɛ ka fura filɛ i bɛ nin minɛ i b'a don daga kɔnɔ tile o tile koko kelen tile 3 kɔnɔ i bɛ nin minɛ n'i ye fura in don daga kɔnɔ i bɛ nin ta tɔrɔmɔjɔnya 3 k'a kɛ fura in kan i y'a mɛn ni a kɛra cogo min an bɛ tila ka ye ayiwa i ni ce karamɔgɔ nba ala k'i sara nka min na nin tɛ foli ko ye i bɔra fo dugu wɛrɛ ka na min kama Cɛkolo, a ka kɛ i ko kɛ karamɔgɔ bɛ kuma la yɔrɔ. Ne yɛrɛ mako bɛ nin ba de ye. o bɛ kɛ n bɛ sira d'i ma i ni ce nba ne cɛ n'i y'a ye ne bolo ni karamɔgɔkɛ in nana furakɛli de kama n m'o dɛsɛ an ka du kɔnɔ kuma la Fatumata dɛ nin kuma in kun balannen don ne yɛrɛ ngɔnɔ kɔnɔna la kabi karamɔgɔkɛ nana ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka nin kuma in nin kɔni ye duci kuma de e yɛrɛ kɔni b'a dɔn san joli ne bɛ e kɔrɔkɛ kun sigi la ne tɛna ko jugu k'o la o ne ka fɔlɔ kunna di e k'i hakili latigɛ n bɛ fɛɛrɛ tigɛ sisan karamɔgɔkɛ bɛ se ka taa cogoya min o bɛ diya ne yɛrɛ n'i sera k'o kɛ o bɛ diya ne yɛrɛ foyi t'an ka nin du in ci yɔrɔ foyi t'a ci aw ka hakili to ɲɔgɔn na dɔrɔn n'i ma ko dɔ kɛ de a ye ko dɔ kɛ aw kana to fɔlen de ka jɔ aw la ne kɔni tɛ e kɔni bɛ ne dɔn san joli n bɛ i kunna i kan ka n jogo dɔn sa dɛ ne dalen b'e la sa anw ka fɔlɔ kunnadi an kɔni b'a dɔn e tɛ kojugu foyi kɛ i hakili latigɛ aw kana jɔrɔ foyi la karamɔgɔkɛ bɛ taa sɔnni nka i bɛ nin fura in minɛ i b'a tobi n kɔrɔ ka furaw don karamɔgɔ i ni ce i ni baraji maa bɛ fo yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman na kabini i nana Zayidu fariw fusayara a b'a la ka k'a yɛrɛ ye o diyara n ye i ye fura min di yan sisan n y'a d'u ma u b'a la ka fura labɛn o cogo ɲana yɛrɛ hali bi n bɛ segin n ka kuma kelen de kan n'i bɛ diɲɛ di yan n ka n bolokɔniden kelen jɔ a tigi la karamɔgɔ ko in faamuyara na an tun bɛ sira d'i ma i ka taga baasi tɛ o bɛ bɛn ne bɛ taa nka aw bɛ tila ka ne wele don min na aw mago bɛ tiɲɛ la n y'a faamuya ala k'i sara amina ala k'i mɛn an kɔrɔ amin ala ka nɔgɔya kɛ amina yarabi ala ka kisa basi ma amin ala ka tiɲɛ bɔ Batoma karamɔgɔ nin diyara n ye dɛ nin diyara n ye yɛrɛ de ni ne ka dɔn ni kabankun ɲini ka hadamadenw dɛmɛ k'aw bɔ ka degun kɔnɔ Pichu kun ye wari min d'i ma
ne tun b'a fɛ i ka wari in labɛn an ka karamɔgɔ labila n'a ye. Ok, problème foyi t'a la. N b'a kalan. Ayiwa baasi t'a la. Amala ni ne ka wari ko de don ne jɛna nin tɛ foyi ye wari tɛ foyi ye hadamadenya la n'i kɔrɔkɛ n'i lafiyara ka d'aw ma o bɛ ne wasa. Nin kɛlen ka ko de kɛ ko min n'an bɛ sa k'a to an kɔnɔ ala k'a to an kɔnɔ. Amina yarabi. Ko sani ɲumanya ka fa wulila a ka to i kɔnɔ o de ka di ala ye. Karamɔgɔ i mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ ala ta'ala k'a nɔgɔya i ye. Amina yarabi. E sara t'anw bolo dɛ i sara bɛ ala de bolo. I komi n kɔrɔ hali sisan a dalen don. Kosɛbɛ. Nka n'a wulila ko o ko tɛmɛna du kɔnɔ i nalen ni sisan cɛ maa bɛɛ lajɛlen d'a kulo kan wa n b'a dɔn maa min don fitiriwale tɛ a bɛ s'i ma yen nɔ. Kosɛbɛ. Ne de bɛ aw fo kabini ne nana bonya ma kɔdi i bɛ taa du dɔ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ maanifinya tɛ nka i cɛsirilen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi i b'i cɛsiri sabula n b'a dɔn i kɔrɔkɛ a jigi b'i kan kosɛbɛ i y'a mɛn. Ayiwa o tuma aw bɛ ne ka saki labɛn a bɛ sira di yan. baasi tɛ n bɛ minɛnw labɛn sisan. Awɔ.